ne fe I matigi de ne a fa ka matigi de ne o comme I nana ale fe I matigi de yale ki matigi de yale awo ka bi fini du ila ya faamu an bɛ fini kura dɔ du la fɔlɔ pour que ka ni forokɛ in b'i kana fɔlɔ quoi ko pour que I bi forokɛ in b'i kana awɔ ni bɛ bɔ yen sisan awɔ ok a faamuna ok merci k'i nana I makɛ de fe awɔ k'i nana I makɛ fe ko a ti ɲɛ ko fo fini kura ka du ila awɔ ko a ka sɔrɔ ka baro kɛ ko an ka sɔrɔ ka baro kɛ awɔ a y'i ka maɲɔ fara ye awɔ o ko a y'i ka maɲɔ fara ye awɔ n'o tɛ fiyɛrɛ tun bɛ na awɔ finikolo tun bɛ na awɔ a nana y'a fɔ kana muso yɛrɛ da la awɔ a ye ɲɛ min kɛ awɔ min makari y'a minɛ awɔ a y'i ka maɲɔ fara ye siga t'a la ala kana majugu don a ɲɔgɔn ala n'a majugu ti don an cɛ taa fini kura dɔ fɔlɔ a ye taa fini kura dɔ a ka sɔrɔ ka na taa a ye fini kura minɛ a ka t'o dɔ la ka na I kun ye ba jara ye I bi don yan waati min na I tɔgɔ kun ye ko ba jara I tɔgɔ kun ye ko ba jara awɔ mais sisan I kɛra ba damine n kɛra o ko yali I kɛra ba damine I kɛra Elhaji ba damine awɔ I kɛra ko Elhaji a fɔ Elhaji k'i k'a fɔ Elhaji ba jara k'i k'a fɔ Elhaji Laji Elhaji ba damine Laji ba jara ba damine Elhaji ba damine I kɛra Elhaji ba damine Laji ba jara ba damine awɔ I kɛra damine de ye sisan jarala finiw bɔr'i la damine finiw donni na I kɛra damine sisan min b'i jɛ o ye maganda de ye sisan maganda fɛn bɛɛ dafar'i la a bɛɛ dafara damine para banna pewu cɛ y'i dɔn muso y'i dɔn dɔ tɔ tɛ bilen para banna pewu merci o tɛ wa o banna awɔ ala bɛ ala ka jɛ cogo ye amina ala ka ko ka f'i ye awɔ ko ne ye damine ye k'ale ye damine ye awɔ ko ne ye 12 de ye k'ale ye 12 de ye a ka jugu ye awɔ ko nka ko komi ale ye jara ye ko komi e ye jara ye awɔ k'ale ye 6 de ye k'e ye 6 de ye awɔ I ma kɛ 12 ye fɔlɔ k'i ma kɛ 12 ye fɔlɔ awɔ k'o la ma se awɔ ko n bɛ complet 6 d'a ma k'a bɛ complet 6 d'i ma awɔ o complet 6 k'o complet 6 i b'o don k'i b'o don n k'o don k'a la awɔ o la n'i nana siɲɛ wɛrɛ ko n'i nana siɲɛ wɛrɛ awɔ an bɛ sɔrɔ ka 6 wɛrɛ fara a kan k'a bɛ sɔrɔ ka 6 wɛrɛ fara a kan k'a bɛ 6 wɛrɛ fara a kan awɔ i bɛ sɔrɔ ka kɛ 12 ye k'o la k'i bɛ sɔrɔ ka kɛ 12 ye ɛ tuna dala sa o Sao ne ba jamu tarawele? Ah, bana ne ba jamu ko ne bɛ se ka ba tarawele ka muso di. O tuma bɛ banba la. Ne tɛ se ka ba tarawele ka. Sao ba jamu tarawele. Ok sisan. Awɔ. E min y'a ka manager ye. Moriba. Fɔ a ye. Ayiwa a ye foli k'a la. Moriba. Foli kɛra ka ban. N ko Moriba. Ayiwa e ni yamakara kɛ a ye foli kɛ karamɔgɔ la. A ye foli kɛ morikɛ la. A ye foli kɛ a ye foli k'a la. Ne kuma banna ne ta o Mali a ko bɛnna ka fɔ hali tɛ se ka kuma bi ko di e ni ala cɛ k'e ko maa ni ye bi u b'a fɔ ko k'a taara hijira don o k'o fɔ dɛ ko ba taara Makan ka na ayi komi jaralakaw n'i nana Damelakaw fɛ yen o y'i taalen ye ji la voilà ayi histoire ma kɔni bɛ yen o sabu ne bin don ka don Kédougou e kɛra sigi a kɛra mobili ye o a kɛra moto ye o ko di Moriba t'a kɛ cogo ye dugoli tɛ cindanya dugoli kɔni tɛ u k'a dɔn k'a fɔ n bɔra Bamakɔ ni ma kɛ ten u b'a fɔ ko a ni fini minnu bɔra a n'olu nana ne ma da ko sira in jaa bɛɛ ne ma bada u b'a fɔ sira jara o tun ma Bajara Bajara hali bi dugawu kɛ Basiri Danbɛlɛ awɔ Basiri Danbɛlɛ hali bi dugawu k'a ye kosɛbɛ awɔ Basiri Danbɛlɛ awɔ a ko cogo di hali bi ka dugawu k'a ye Ura 12 ale bi ko n ka dugawu k'a ye awɔ Ura 12 Ura 12 Ura 12 a fɔ kɛ Ura 12 ale bi n ka dugawu kɛ Ura 12 e ka fɔ tan n ye dugawu min kɛ sisan ale bi n ka segin a kan wa awɔ i ka segin a kan ko Ura 12 waatu Yabo Ura 12 waatu Ura 12 waatu Bajara ima awɔ ko komi ye jara ye komi ko Maganda wari filɛ i bɛ nin minɛ ni saba ye ji sera n bɛ b'i ka billet ta
k'i ka nin minɛ ko ni san wɛrɛ ji sera k'ale yɛrɛ bɛ ka maganda biye ta An bɛ taa maga. ko a bɛ taa maga k'a bɛ maganda fini bɔ wa awɔ k'ale bɛ san wɛrɛ maganda fini bɔ wa awɔ Fini tɛ dɛ, i bɛ taa maga k'i bɛ taa maga de Ka taa i ji. Ahan. San wɛrɛ i bɛ na. An bɛ taa maga y'a mɛn. Awɔ. I sɔnna. E bɛ jɔ n'a ye. Ne bɛ n jɔ n'a fɛn bɛɛ. An bɛ taa ɲɔgɔn fɛ wa. Awɔ an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. Ahan. k'a bɛ taa ɲɔgɔn fɛ I sɔnna. Ahan. k'i sɔnna Ahan. O kɔrɔ ko Basɔrɔ ne kelen dɔrɔn de bolo Magan daga la. Merci. Basɔrɔ ne de ka Magan da la. Awɔ k'a se ka ban ne bolo. Awɔ banna c'est très bien. A ye n kɛ maɲɔ fara ye. i y'a ye N k'a ye n kɛ maɲɔ fara ye. awɔ Tulo b'a la. Tulo b'a la. Nin kɔni n bɛ fɛn min kɔni f'i ye. awɔ Aa nin kɔni y'a fɔ bara nin bɛ n bɔr'u la. awɔ Nin kɛ maɲɔ N'aw fara. bɛ nin faso baaraba kɛ awɔ k'a kɛ ala yɛrɛ jati kama. awɔ A banna o. awɔ O kɔni y'a fɔ bara masi dɔ baraji ta yɔrɔ dɔ. siga t'a la Ayi kana masi ta baraji ta yɔrɔ dɔ. hali bi foli kɛ Basiri Damɛlɛ la 12 Jus 12 jus i y'a mɛn. awɔ I y'a mɛn dɛ. awɔ Morikɛ dɔ ye dɔ fɔ n ɲɛna o ye tiɲɛ ye. awɔ Ne taara a ye fɛn dɔ de di ne ma. awɔ Ne ye n ka dugu in kɛ ka dugu in kan. awɔ A ko y'a fɔ bana a ko y'a mɛn dugu yɛrɛ kaɲɛ kelen pewu. Awɔ. A ko ba ɲɛ k'a y'a kɛ ala yɛrɛ jate kama. A banna. Ko i tɛ ti kuma fɔ a ɲɛ kan. awɔ n y'a mɛn Awɔ k'a tɛ se ka ban. awɔ n K'a y'a tɛ se ka mɛn ban ne bolo. A ye baara min kɛ sa yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ye. n y'a ye I yɛrɛ bi y'o n y'a ye ne tɛ se ka ban. n y'a faamuya Merci. O diyara n ye ba. n y'a faamuya o diyara n ye I bɛ taa wa? I bɛ taa wa? Kabi dugu jɛra a fɔ a bɛɛ ka ban mɔgɔw bolo. awɔ N'i ye baara min kɛ maa si u si ma se a ta ma. Ko don. siga t'a la o siga Non a banna. Bari ka barika don a la. Ami. I ka nafolo ala k'a ji di. Ami. Uramari k'a ji di. Amina. Shehu Sala k'a ji di. Ami. Shekana k'a ji di. Amina. Kundangarama k'a ji di. Amina. Kundangarama k'a ji di. Amina. Bawuli Sala k'a ji di. Amina. Wana Limami k'a ji di. Amina. Wana Tola k'a ji di. Amina. K'a ye Sibaka, k'a ye Kabaka, Amina. k'a ye Kurana kan, Amina. k'a ye Mahulu kan, Amina. k'a ye Shehu kan, Amina. k'a ye Mahulu kan, Amina. k'a ye Shehu kan, Amina. k'a ye Mahulu kan. Maru Jagate k'a ji di. Isani Jagate k'a ji di. Wana Limami k'a ji di. Wana Limami k'a ji di. Kewu Karama k'a ji di. Farababa k'a ji di. Adwa Kabari k'a ji di. Ate Adu k'a ji di. Dali Baga k'a ji di. Njabali k'a ji di. K'a ye Sibaka, k'a ye Kabaka, k'a ye Kurana kan, Sibaka n'u ka so. Merci. I kɛra Damele. I kɛra Damele sisan. I kɛra Damele. Ha? Tabarikala. k'i kɛra Damɛlɛ ye Ha? awɔ N sɔnna. Ah banna. N bɛ fɛn dɔ f'i ye. A y'a bɔ pɔsikɔ la, ne tɛ se. mais après A y'a bɔ pɔsikɔ la. sisan Bajara Ah, wura 12 woro 12. O tɛ wa? awɔ don Woro 12. awɔ wura 12 O tɛ wa? awɔ don Ah, ah. awɔ foli k'a la wura 12 Woro 12. An tɛna hɛrɛ, Ala ma sira hɛrɛ. amin An tɛna hɛrɛ, Ala ma sira hɛrɛ. Amin. Ka yɛlɛ Sibaka, ka yɛlɛ Kabaka, ka yɛlɛ Sekana kan, ka yɛlɛ Seku kan. Hali bi, ne ni n ka cɛkɔrɔba, ne bɛ foli de k'a la. Hali bi, i ka fɛrɛw Ala ka barika don a la. I t'i ta. Ma sɔn. Ma sɔn. Aa nin ma se k'e kɛ. A tɛ se ka nin kɛ I bɛ se ka nin kɛ. Wa I bɛ se ka ne I bɛ kɛ. se ka nin kɛ. A banna. Merci. Wa, awɔ ma, i bɛ se ka nin kɛ. A k'a se ka ne kɛ. A banna. wura 12 a barika Merci. Moro